بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا في ملخص نواقض الإسلام العشر التي أخذناها في الحلقات الماضية. أنا أبي ولندا أبي فهمك الإسلامية تنفن تام نانيا ولا أمنا فو بقلوبا فولي لا حتى لا جيجي بلوما. اعلم أن نواقض الإسلام 10 نواقض. كي قادون كافو الإسلامية تنفن تاني. الناقض الأول أتنفن فلو الشرك في عبادة الله، كفلان فياك الله تعالى بطللا كيلي. الناقض الثاني أتنفن فلانا من جعل بينه وبين الله وسائطا، مامو ناي چامان تنفن دون أني الله تعالى نيونچه كافو علي بولو باتو وبالي لاسي الله تعالى ما ولو بسنة الدوك علي على يرو أبا وكالي سري ألوبا لا وسا. الناقض الثالث تنفن سبنا من لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو صحح مذهبهم، مامو نالما فلان فوك كافري ولي أسيغالو كافريالا ولي أيوكا تابلو لا كنيا فلان فوي ما جوني مامو دونا نفلان فويا باراي ما كوتي مامو مبي نا دونا الإسلامية ولي يلالا ولي ممبالا نابسكا كفلان فويا ولي أوتي مامو مبي كافريا يلا سليا بولا دونا نوي فلان فويا يلا سليا بولو أدونا نوي نما مما أتيلا ماو كافريا ولنيو كتابلو كتابلو نيوماي كوان بيبي على نين ديلا وبيني كسرادو وبيبودينا كونو كي غاسلاميا تشيبلو. الناقض الرابع سلاميا تشنفناننا من اعتقد أن غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم أكمل من هديه، نما منيا دغنيا كافم ما ورك تاسرا ودفعلن لو كتم على كراك تاسراك ولي ما ورك كتي وكفسان على كراك كتي صلى الله عليه وسلم وبغى سببي كي غسلاميا تشي يبلو كداكا تاسرا تي مون كفسان على كراتاي وكتي تي مون تشكاي كتم على كراك كتيكا صلى الله عليه وسلم. الناقض الخامس سلاميات ينفن دورنا من أبغض شيئا مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم ولو عمل به، نما يفن لكم على كلامنا نفهم من صلى الله عليه وسلم كو جويا كو كونيا ألني يرى يا بارا كيكا دون كافو كراكا فن ديلم كونيا لي أبغى سببه كي غسلامي يبلو. الناقض السادس تنفن ورنا من استهزأ بشيء من دين الله، نما يلبونا كي على كدين فن دولا باتو دو ولي على كورنا آية دو ولي على كدين كتي دو كيلبونا كولا أو ثوابه ولي سرام مصر بارا نمان دولا كيلبونا كولا أو عقابه ولي نيانغي مصر كابو ولي دولا على يبالي كابو ولي موما كيلا بونا كني أدوي
kika don ka fo wali be ka al-islamiyya cien ibolo ala kan kisoma an-naqidu as-sabi'u islamiyya cien fen wolon flana as-sihru o dabali wa minhu as-sarfu wal-'atfu dabali waliya doye kamaw kunya cien nyogoma ani ka fo kebe maw fara nyogonka kamaw kuna cien nyogoma ka karsa ni karsa cela cien ani ka fo kebe maw kuna be nyogoma ka karsa ni karsa kanun do nyogona nin be dabali doye faman fa'alahu nimma munye dabali ke aw radiya bihi wali janani dabali keli kika don ka fo iga silamiya be cien ibolo kadaka silamiya ni dabali teta chugoya shidela ala kan kisi atoromo an-naqidu ath-thaminu silamiya cien fen segina mudaharatul mushrikina flangafo demeli wa muawanatuhum ala al-muslimina ulla fasali al-islamauka ka flangafo deme ka al-islamau kele ka flangafo la fasa al-islamauka o waliye mumbe jonga al-islamaya cien ibulu an-naqidu at-tasi'u cien fen konontona man i'taqada nimma munya denganiya anna ba'd an-nasi kafum ma dawbin yas'uhu al-khuruj ka benendo ulu yulu ka bo an shari'ati muhammadin sallallahu alaihi wasallam muhammadu ka sharia kofe ka fo nin karsam numunu fleni ulu fana be fen soro ka bo alayro mumbe jendoma o ka waliyaw ke waliya mun alakrama nanai kadaka obeni joro la allah ta'ala bulu ni ya dengriya ko ma do be mum boyana alakra ka sharia ma kika don ka fo obi ka silamiya cien ibulo ni konontonai atana ni alabansa an-naqidul ashiru cien fentana ani alaban al-i'radu an dinillahi ta'ala o yiki kodo alaka dina ma kodon dafalena la yata'allamuhu kike ita kalanka nyinin ka don wala ya'malu bihi itibara na ifeun ni iga dina tienai ka ke al-islamiyya tindron togola nga islamiyya nyini bulo atella bara ibulo itakala atogo dron tali kika don ka fo wali mumbala nabi ka islamiyya tien ibulo ni mun fleni abfo nunu dema ka fo ko al-islamiyya tien fentan mo ka ire roma janya ka bo muna wala sa iga islamiyya kana tien ibulo ka togo dron toila ka soro a tienen do atina fa ika ki yoroma janya ka bola chugoya bela jenina alakra sallallahu alaihi wasallam atme duwa doke duwa nye dumai allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina krat ma foko ala nabi deli ika nga dina nye awnyi anga dina munya nga ko betangani nai korai fem me ka dina tien ibolo ika nga yoroma janya ka bola kadaka nafula ko dina tiena o kora de kiga ko bela jenin tiena dina tieni dien tieni o dina tieni o lahara tieni femunu folen fleka be ko al-islamiyya tien feundo mo kan ki yere roma janya ka bala wali chamambe al-islamiyya kononala wali munu ne haramundo nga ulu keliti ga islamiyya tienai misali abuloma jenaya haramui ngate fo ko jenaya keli be mo ka silamiya che kele o chugoya kele na galontiga haramui ngate fo ko silamiya che ndado o chugoya kele na idiba dune haramui ngate fo ko silamiya che fendo abe fo o chugoya kele fanala dlai haramui haramu juguman bayare ngate fo ko silamiya che fendo kadaka wali mun toy ko silamiya tienfe o wali de nini ala nyon kumbe ka sorabi ka kola abiga ketawla ya fatiye tata suma de kono nganono mun folen fleni tiando jurumin bawdo ala kota bawdo
ina fa ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛ yen cogoya mun na nka maa mun ye o kɛbaga ye ne fɛn wɛrɛ t'a ka kɛtaw la mun b'a ka silamɛya yɛrɛ nili yɛrɛ sama k'a bɔ pewu n'o tigilama sala dɔnnikɛlaw ko k'a ka ko bɛ Ala bolo a ka ko bɛ Ala bolo minɛ cogo fila la a minɛ cogo fɔlɔ ye jumɛn ye n'a ye Ala diya a ka fɔniseereya a n'a ka hinɛ masaya kɔnɔna la a b'a jɔ a la karisa e ye nin kɛ i ye nin kɛ i ye nin kɛ ni Ala y'a dɔn ko n yafala i ma a bɛɛ la a b'a don a ka alijinɛ kɔnɔ n'a ye Ala diya a b'o kɛ o minɛ cogo in o ye Alahu Taala ka hinɛ a n'a ka fɔniseereya ni yafa minɛ ye minɛ cogo filanan ye jumɛn ye o ye Ala ka tilennenya minɛ ye o tilennenya minɛli ye jumɛn ye a sera Ala ma k'a sɔrɔ ni juruminba minnu b'a kan na Ala b'a ɲangi tasuma kɔnɔna la ka dan o jurumin hakɛ la n'o jurumin ɲangi banna la kuma mun na Ala b'a bɔ tasuma kɔnɔ k'a lata alijinɛ kɔnɔ ni mun filɛ nin de ye dɔnnikɛlaw ka kumakan ye maa ka koɲɛ na maa mun kɛla ni juruminba ninnu kɛbaga ye o la n'a tubila ka bɔ a la fana yan'a ka sa Alahu Taala b'a ka tubi minɛ nin de ye dɔnnikɛlaw ka kumakan ye juruminw ka bon dɛ kungobaw don nka k'a fɔ ko karisa tɛ silamɛ ye ka d'a kan a bɛ nin wali in kɛ o de tɛ dɔnni kumakan ye wali jugubaw don o la wali minnu bɛ yen n'o bɛ bɔ alisilamɛya kɔnɔna la ni sela Ala ma k'o to i la yafa de t'i ye nka wali jugu wɛrɛw bɛ yen komi n ye misaliya di cogoya mun na ni sela Ala ma k'a sɔrɔ olu ye ka kɛtaw ye Alahu Taala b'i minɛ ne ni minɛn fila dɔ la kelen ye imma ka yafa i ma i juruminw na wali a ka i ɲangi ka da i jurumin bɛrɛ la nka k'a fɔ yafa t'i ye i bɛ taa tasuma de kɔnɔ wali i tɛ silamɛ ye ni mun filɛ nin ye nin tɛ Alakira ka taabolo ye sallallahu alaihi wasallam o la nin wali tan minnu fɔlen filɛ nin an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ o la walasa an ka silamɛya kɛnɛma ka to an bolo tɔ minnu ye juruminw ye jurumin fitinin minnu n'an b'olu kɛ Ala ye yafa siraw di an ma olu la an bɛ seli minnu kɛ olu y'an ka juruminw yafa sira ye selitaw y'an ka juruminw yafa siraw ye ani sira wɛrɛw caman Alahu Taala ye minnu di an ma an yɛrɛ bɛ yafa deli minnu kɛ Ala bolo Ala yafa ma an juruminw na ninnu bɛɛ an juruminw yafa sira ye jurumin belebele minnu bɛ to an kan na n'an tubila ka bɔ olu la Alahu Taala bɛ olu fana yafa anw ye ni mun filɛ nin ye nin de ye alisilamɛya diina faamu ɲuman ye an bɛ Alahu Taala deli an ka diina kɛnɛma Ala k'a to an bolo fɛn o fɛn mun b'an ka diina tiɲɛ Ala k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ o la Ala k'an sabatilen to diina ɲuman kan ka bɛnsɛman di an ma Alakira ka taabolo labaarali la an bɛ baara minnu kɛ Ala ko baaraw la Ala k'a kɛ baara minɛlenw ye Ala k'a kɛ Ala ka jɛn sɔrɔli baaraw ye an bolo labanko ɲuman Ala k'o di an ma limaniya ɲuman Ala k'o d'an ma Ala ye siranya basigilen Ala k'o d'an ma denganiya Ala k'o sabati an yɔrɔ Ala k'an fara jɔn kunnandiw kan ka labanko ɲuman di an ma jannatul firdaus Ala k'o k'an bɛɛ sigiyɔrɔ laban ye هذا وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين